Limanao ombe obela jelefo ni nga awole nyumando kalidi media laje wala saka okuna fonia amba fo ko audanse aka dogo kun kibare o keneka ambe dogo kun kuna fonu damine ni lakana baleya kibaruye kabo masina marala jatige wale kelo kelendo ka duku indamini o kelendo ka ke sababu ye ni nga to duku mo ka tan nga sege ka gelea duku mo be demenyini jamana maraba ko fe wala saku bo ni duku kono anga ni la seni nunu la me moko fe mi nyanyi ni nga atoko to dugula arsa ke masina bako bolo kun kono fa yado aka do la kana mala koni anyo nyin be ke masina bako bolo fe arsa fo be bora fo mi fara la ga lafiya kunguru min be kun ye baji ga lafiya yi baji kun yoro chama mine ka ba manji bolo ka barala ma le wati na sisa baji jigna ba manji ko ni yu ko kenu damna sa sai ye dugu ye komuni dugu do sai be dugu mo wono lo ne mara dugu bele bay sai zara mer be sai yera dugu din mara lo din do wala ka fa sai ka jarfi wuli kam salon 2023 dugu tambu yang wala sai ra mara do dugu do la kana fa sai ka bana ba to dale be din korbo so jinto jingbato zum nga jigi koni jigi jugo fo tula sai bile pasi do so fota kon dimba tigi be kon be yol la sai du no bi de ko waran be sai du no bi ka sabre der shuga bara no terisi ba manji la kana ngon dem masina bako bulo fade la kana ngoni masina bako bulo koni ma client sur ala alsa kam salon 2023 fa le ben kali minna sangi mi kote mena masina won beni de minna masina daga toro ba se daga sufri kam salon fo nyina sai kaw koni am wuli yo daga ngasi fama kan deme ni bulo funa dati yuna fama on dem mara dana na awte akana ndeme teldere ka mboni de ko ngono sino agla de ba to dare me ko fraga ci alaga boklo kile sai dafa kibita frakari no yigire sewake ni tirusi ma nyoko har kilo kile tasro sai kofe amu kolo kile ko no na femba na sai de ko be sai ko ka angon mo be de na telera ko ge ka mboni de ko ngono sino adde ko yat sega fo ba kolo kile ambarko matidu masibo o de ko sega fo daraka ba am sega mi vo akana ndime telera ka mboni de ko ngono kala kan sabati sai ko mo balla kana telman dira amena bamako kuna funu ya yira ka fo ko miliyar tan ani kononton ko oro yurugu lendo kanam konnala nga anyamoko ye kuma ngalontikiya anga jeka Abubakar Sidiki Fomba lameni ali CNT mokoy barako ka uluga bara bebe be oma commission wero be munu nga bara nyachine me nyangata ko manana catastrophe ani gelamu dona jamana kono ani aramadiya tobotoli o fena nyachine mboma commission wero be mu nyachine be fura koma anga fura be soro chugodi fura be amma fura munu mena gelala munu mena nogala ulu fena nyachine mboma commission do fene o nyachine be ancheni administration chewma anga commission bara bulu dalembeti mais a benye mo ne o be muira o ba ira ka fo jamana kono ni gela nana on mese ne be ni commission mo do chi o ka ta ko nyeyini kana wala sani tonyo mu be jamana de ngo anga se ka don ni kono na fene na ani ministry so be baraka nyogon fe chamana o de la o kumu kono anya e ka fo kuma be ka chia kile flyna kuma chairman follow o be vérificateur la nyini minke majemi ni kanam magoba ala kata se milliard tan konontoma akuma be sina me yana nga so kuma ma me fe beka formalike kanam yere ani INPC ani CMSC u che danfara e jume be barake chodi sabla ni mo nyedon ibita kuma do ta bololo sanfe ko fo ka soro filibe akono nana jamana kelen ko ka assurance maladie obligatoire ko bla sena aya barako beta ka di soba mi ma bo fore ma ko kanam o kanam fene ale fene yi bolodi INPC ani CMSC INPC Institut National de la Prévoyance Sociale ale nyekineme chakeda munu nulube kenre barake ani chakeda munu te fonctionnaire ka okumu kono CMSS no caisse malienne de solidarité sociale ale nyekineme parlement ani fonctionnaire ma maintenant musaka mu be fara nyon kan a musaka fambaw olu de beta nyini
INPS b'a ta ɲini CMSS bɛ a ta ɲini o musaka ninnu fana n'olu ye o sɔrɔ olu bɛna o di kanam ma kanam fana bɛ jateminɛ kɛ k'a f'u ɲɛna ni musaka kan ka don nin kɛnɛya da fɛ nin kan ka don da fɛ o wari kelen bɛ di olu ma donc a bɛ n'a fɔ CMSS ni INPS ye kanam ka wari ɲininaw de service de prestation minnu bɛ kɛ olu de fana bɛ u wasa don olu la o de hukumu kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ service caman bɛ yen minnu kan ka wari di INPS ma ani CMSS ma walasa ka se ka wariw sara olu ma o kɛcogo la an bɛ fɛ mɔgɔw ka mun faamuya service ba caman bɛ Mali la bi INPS ka juru bɛ min na ni ye INPS ka juru bɛ fara ɲɔgɔn kan dɔw b'a a miliyari 50 ni kɔ kan hali société minière baw bɛ yen u tɛ ka wari sara mɔgɔ dɔw yɛrɛ fɛnɛ u ye sociétéw dayɛlɛ mɔgɔw b'u bolo baara la u kan ka quota mun sara an m'o kɔnɔ u t'a sara donc ko tun bɛ sen na anw yɛrɛ ni INPS ni CMSS an ye nin baara ko kuma fɔ siɲɛ caman donc u nana wariw ɲini ka wariw ɲini wari de ma sɔrɔ minnu kan ka wari sara u tɛ k'a sara a baara tun bɛ sen na a mɛnna mais an bɛ bureau de vérificateur mɔgɔw fo ala y'a kɛ olu nalen u ye baara kɛ k'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la majɛ de bɛ wari in kɛ kuma tɔkan fɔcogo n'i m'i kɔlɔsi i bɛ taa nkalon tigɛ kuma tɔkan ye mun ye INPS ka juru de bɛ maa la maa minnu ma wari sara minnu bannen bɛ ka wari sara n'u ka kan ni wari ye k'a di INPS ma ni INPS fana kan k'o wari di kanam ma o de musaka bɛ t'i jɔ miliyari 19 miliyɔn 600 ani miliyɔn 95 ani buruburu bɔ kan donc kuma fɔcogo la vérificateur de nana ka jateminɛ kɛ a y'a ye k'a fɔ ni majɛ in o de bɛ kanam ka baara kɛ donc kanam de ka wari bɛ mɔgɔw la kanam ma maa ka wari dun dɛ INPS ma maa ka wari dun wa CMSS ma maa ka wari dun minnu banna ka juru sara n'o kan ka di kanam ma o de bɛ bɛn 19 miliyari ma ɔ a y'a ye réseau kan dɔw yɛrɛ bɛ taa hali kanam général yɛrɛ photo ta k'u ye jamana ka wari dun ninnu ye fɛn dɔw de ye minnu ni maaw kan k'u kɔlɔsi nin kuma modèle fɔli la parce que nin ye ka jamana parce que mɔgɔw tɛ mun faamuya kanam INPS CMSS jamana ka nafolo de b'u bolo k'a baara a bɛ fɔ de ma ko des biens publics mɔgɔ ta tɛ jamana de ta don ɔ ni nana fɔ k'olu ye o wari dun i ye nkalon tigɛ ɔ ni dun ye nkalon tigɛ i kan ka maloya ka tila k'a fɔ ne m'a faamuya donc kuma ju ye mun ye comme ko bɛ pôle économique kan bureau de vérificateur nalen a y'a ko ta ka taa n'a ye sisan maa minnu kan ka wari sara u bɛna wele k'u ɲininka wa diyagoya u bɛ wari in sara a wari la Bamakɔ yɛrɛ gansan commune 1 commune 2 commune 3 commune hali bi an bɛ to Bamako Haramedi ye cakɛda min bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma kɛnɛya sira kan u ye kunnafoni di don dɔ sigi sen kan walasa jamanadenw bɛ se ka u ka baara dɔn cogo min na an ka jɛ ka Hamɛdi Tarawele lamɛn ni ale ye Haramedi ɲɛmaaba ye Haramedi ye faso ka cakɛda de ye ale lawaleyala san 2009 kɔnɔ mais san 2022 gouvernement de la transition ko ka nin kura d'a ma donc o nin kura dili a ma an ye ma miliyɔn 3 ɲɔgɔnna enregistré Haramedi kɔnɔna la donc Haramedi ka baara ye mun ye o ye ka se tɛ maa minnu ye ka se k'olu ta k'u furakɛ san 3 kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma musaka bɔ olu fana kɔfɛ an ka sɔrɔsiw minnu fana bɛ yen n'u bɛ an ka kɛlɛkɛyɔrɔ la n'olu fana banana Haramedi b'olu furakɛ an b'olu de wele admis de droit ani an ka maa minnu fana bɛ kaso la ani mɔgɔ minnu b'u denw fili pouponnière ninnu ni o n'a ɲɔgɔnnaw ani maa minnu bɛ kɛnɛma n'a bɛ wele ko sans domicile fixe an b'olu bɛɛ de ta k'u furakɛ n'u kɛra banafɛn ye n'u sera dɔgɔtɔrɔso la olu bɛ furakɛ donc Haramedi ka baara ye o de ni i ye dɔ ye suma la o b'a sɔrɔ dɔ bɛ tile kɔrɔ a bɛ kɛ fu jɔn ma jigiya minɛ ta a jigiya minɛ talen bɛ ni faso ye fɔlɔ parce que faso musaka 100 o 100 faso bɛ 85 sara ayiwa an ka togoda la baarakɛyɔrɔw collectivitéw olu bɛ 15 sara mais o 15 in de sarali o de ka gɛlɛn donc
o de kelen bɛ k'a kɛ depuis baara in daminɛna kosɛbɛ faso de jɔlen bɛ ni baara in ye olu de bɛ ka baara in fanba a musaka bɔ fanba bɛɛ bɛ état de kan donc an bɛ k'a ɲini collectivitéw fana u k'a dɔn k'a fɔ ko baarakɛyɔrɔ y'olu de ta ye olu de ka mɔgɔw bɛ furakɛ wa maa minnu bɛ yen nɔ n'u an bɛ k'olu furakɛ o bɛ b'olu de ka communes na an'u ka région n'u ka cercle n'u ka arrondissement na. o ye faamuyabaliya ye walima aw y'a ɲɛf'u ye nka u ma sɔn ne. bon dɔw ta ye faamuyabaliya ye mais dɔw ta ye u b'a fɔ ko musaka t'olu bolo ka se k'u ɲɛsin a baara ma an y'o de f'u ɲɛna ko ni an ma musaka ɲini ka baara kɛ a kɛra cogo cogo n'i ye maire ye n'i ka dugulamɔgɔ dɔ man kɛnɛ ordonnance bɛ d'e de ma donc an bɛ fɛ u ka bɔ o de kɔnɔ pour que ni furakɛli bɛ kɛ bɛɛ ka se ka furakɛ ɲɔgɔn fɛ dɔ tɛ se ka furakɛ ka dɔ to donc o de kama an b'a ɲini u fɛ hali bi u k'a bila u kunna k'a fɔ nin cakɛda in faso ka cakɛda de don musaka mun kan ka bɔ a diyagoyalen b'u kan u k'a bɔ de parce que loi de don donc o de kama an b'a f'u ɲɛna hali bi u ka jɛ k'u fangaw fara ɲɔgɔn kan collectivité bɛɛ ka se ka na n'i ka musaka ye an ka se ka baara in kɛ ka ɲa musaka mun kan ka di pour que ka se ka furakɛli kɛ n'an y'a sɔrɔ bi hakilina minnu b'a kɔfɛ hakilina ɲumanba de parce que ni an ka collectivité y'u ka wari sara o b'anw dɛmɛ anw fana ka se ka hôpitalu ni CCRF ni CSCOM minnu b'olu ka yɔrɔw la o b'anw dɛmɛ anw fana ka se k'olu ka wariw sara u ye n'an y'olu ka wari sara u ye olu fana bɛ se k'u ka baarakɛlaw fana ka wari sara ni baarakɛlaw ka wari sara la u bɛ se k'u dɛmɛ fana u ka se ka mansimafɛnw san minnu bɛ se k'u dɛmɛ ka baara kɛ donc a bɛɛ de donnen bɛ ɲɔgɔn na donc n'an bɛ fɛ an ka togodaw ka développer f'an fana ka ɲɔgɔn dɛmɛ aramɛdi ka développer u k'u ka musaka sara aramɛdi fana bɛ dɔgɔtɔrɔsow ka musaka sara o fana b'a kɛ dɔgɔtɔrɔsow bɛ marché ka ɲa kosɛbɛ. a bɛ mɔgɔ minnu ka furakɛli doni ta o a b'u sugandi cogo di. olu bɛ sugandi cogoya min na dugutigiw de bɛ a ɲɛfɔ fɔlɔ k'a fɔ n ka nin dugu la nin maa hakɛ bɛ yen nɔ ou bien karisa nana an fɛ yen cogoya t'a bolo donc u bɛ wuli u bɛ se maire ma n'u sera maire ma maire bɛ a fɔ ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ donc o sɛgɛsɛgɛli in de senfɛ u bɛ développement social bila ka taa u bɛ taa sɛgɛsɛgɛli kɛ donc n'o ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u bɛ sɔrɔ ka rapport kɛ rapport mana kɛ o rapport bɛ di maire ma maire bɛ sɔrɔ k'a ka certificat d'indigence di ni certificat d'indigence dira tuma min na u bɛ sɔrɔ ka papier bila ka na anw fɛ yen anw bɛ sɔrɔ ka sɛbɛn di pour que i ka se ka furakɛli kɛ san 3 kɔnɔ. musaka sarabaliya kɔ gɛlɛya wɛrɛ b'aw kan baara in na wa. bon gɛlɛya mun bɛ yen nɔ souvent a faamuyalibaliya fana bɛ yen nɔ dɔw bɛ yen nɔ u b'a dɔn k'a fɔ ko se b'u ye ou bien u bɛ baara dɔ la mais u b'a dogo k'a fɔ ko olu tɛ baara la u tɛ fɛn na donc o tuma dɔ la u ka gɛlɛn o gɛlɛya bɛ an kan tuma caman dɔw fana bɛ yen nɔ u bɛ taa ka taa kumaw dɔ fɔ k'a sɔrɔ a kumaw ni tiɲɛ yɔrɔ ka jan kosɛbɛ parce que n'i taara dɔgɔtɔrɔso la e kan ka ɲɛsin service social ma ka taa fɔ ne ye dɛsɛbaatɔ ye n nana furakɛli la donc n'i sera service social ma o de bɛ siran don i kɔrɔ mais e b'i to dɔgɔtɔrɔso la k'a fɔ ko ka vidéo kɛ ko k'a yira réseau sanfɛ ko e man kɛnɛ ko mɔgɔ tɛ ka jɔ ni jigiya ye bon ne fɛ faamuyalibaliya yɔrɔ don u kan ka tɛmɛ service social bɛ Mali dɔgɔtɔrɔso bɛɛ la n'i taara se t'i ye dɔrɔn i ɲɛsin yen ma olu bɛ i sera don i kɔrɔ pour que kana anamina papier ko ka ɲɛnabɔ i ka se ka furakɛli sɔrɔ donc n'o o faamuyali ninnu gɛlɛyaw bɔra la ani furakɛli tuma dɔ la gɛlɛyaw dɔw bɛ sɔrɔ o kɔnɔ mais fo mɔgɔw k'a faamu parce que anw bɛ fura minnu di o furakɛli de fana bɛ di assurance maladie hukumu kɔnɔna la bon fura o fura tɛ di assurance maladie kɔnɔ aramɛdi fana t'o di bon n'u taara tuma dɔ la a bɛ fɔ ko nin fura bɛ yen nin fura tɛ yen mɔgɔw b'a fɔ an taara o ma sɔn k'an furakɛ k'a sɔrɔ fura de t'a kɔnɔ donc n'a t'a kɔnɔ a tɛ se ka furakɛ donc o de kama fo maaw k'o faamu. e ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn ye. o ye k'a fɔ collectivitéw ɲɛna ko hali bi an b'u ka dɛmɛw de kɔnɔna donc régime tɛ se ka kɛ foyi ye n'olu ka dɛmɛ tɛ faso y'a ta kɛ cogo cogo an yɛrɛ ka jɔyɔrɔba b'a la donc a kɛra cogo cogo banabaatɔ b'an bɛɛ ka an bɛɛ fɛ yen fantan b'an bɛɛ ka quartier la fantan b'an bɛɛ ka commune na an bɛɛ sigiyɔrɔ la dɛsɛbaatɔ bɛ yen ayiwa pour que an ka se ka don olu jigiya kɔrɔ an b'a ɲini an ka collectivitéw bɛɛ lajɛlen fɛ Mali collectivité bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i jija i ka hakɛ ni ye mun ye san kɔnɔ sarako kelen dɔrɔn don n'i y'a sara san kɔnɔ ka ban o bɛ fisaya aramɛdi ma o bɛ fisaya fana an ka se ka u ka togodala dɔgɔtɔrɔso ni fɛn minnu bɛ yen olu fana ka se ka yiriwa donc an b'o de weleweleda lase u ma bɛɛ ka se i ka musaka sara aramɛdi ko. Segu mara ye waleɲumandɔn sɛbɛn dɔw sɔrɔ ka bɔ ANAM ɲɛmɔgɔw fɛ ka da u ka cɛsiri ni u ka senkɔrɔmadon dɔ kan ka ɲɛsin aramɛdi ma u kelen ma kɛ jɔnjɔn sɔrɔbaga ye nka an ka jɛ ka Segu maire lamɛn ni o ye Nuhu Jara ye. N'i ko an ka farinya ɲɔgɔn na a kɔrɔ de an ka baara k'a kɛcogo la donc baara min n'a bɛ hinɛ ko fɔ hinɛ ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma olu ka kɛnɛya ani mɔgɔ minnu ni Ala ye gɛlɛya se u ma ka u don kɔmi n'a fɔ min ye kɛlɛ ye an ka cɛfini tabaw ɲɔgɔn gɛlɛya dɔ kɔnɔ gɛlɛya min n'a bɛ se ka na ni bana ye u la olu bɛ se ka ta cogo min na ka furakɛ fu la
jamana ka jɔ a ko kɔrɔ o min ɲinina an fɛ jamana ka taabolo la fɛɛrɛ minnu sigira sen kan walasa adamadenya bɛ se ka sabati cogo min hinɛ bɛ se ka sabati cogo min walasa min ye ɲɔgɔn dɛmɛ o bɛ se ka kɛ misali ye o kɛnɛ kan ni tanunɔ yen nɔ o ye nisɔndiya y'i bolo ne tɔgɔ la n ka conseil communal tɔgɔ la ani Segu den bɛɛ tɔgɔ la n bɛ gouvernement fo ale min ye nin kɛnɛ in sankɔrɔta kɛrɛnkɛrɛnma an ka premier ministre ani an ka ministre de la santé k'a fɔ nin baara min filɛ nin an fɛ an ka kɛta de don k'o yɛrɛ ye ci kɛcogo ɲuman i bɛ fo a la nka ne ka jate la an ka kɛta de don bawo a hinɛ bɛ se an ka maradenw de ma o de b'a to n'a musaka fɔra dɔrɔn an ka conseil communal kɔnɔ déjà musaka bolodali la n'o ye budget jɛmɛ kɔnɔna na sankɔrɔ jɛmɛ an b'a don a kɔnɔ musaka bɛ don dɔrɔn an b'a sara o kumana minnu fana n'a ka kan ni u ka laɲini papier sera ma n'o ye demande ye an b'a bila ka taa service développement social la o ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli dɔ b'u bolo k'a fɔ ko u n'a ka kan anw b'a di an kɔni ta ti ko an bɛ baga mɔgɔ ma k'a di min n'a man kan ne yɛrɛ tɛ sɔn ma fiyewu wa anw taabolo tɛ bon hinɛ de don ala ye se kɛ maa min ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ a la nin ye o dɔ de ye yɛrɛmarakafo tɔgɔ la vraiment ne bɛ nin kɛnɛ in fo san o san k'a kɛnɛ sigi ka tila ka jɔnjɔ di commune minnu n'olu y'a kɛ a kɛcogo ka lama fanga bonyana kɔnɔna na k'a d'u ma ne fɛ taabolo ɲuman don bawo a bi an ka fadenya ɲɔgɔn na a b'o de dilan fɛnsɛ a bɛ dɔ fara o kan tant que an bɛ fadenya ɲɔgɔn na an b'a dɔn jamana in na a bɛ taa ɲɛ o kɔni anw taabolo Segu n bɛ bɛɛ fo min ye maire tɔw ye fana n b'u fo minnu y'a sɔrɔ an maire 14 don tɔ minnu bɛ yen fana n'u m'a sɔrɔ bi na jamana ye commune 815 ye yɛlɛma kura min nana an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'a kɛ a kɛcogo la jamana bɛ min sara an yɛrɛ ta 115 an bɛ k'an cɛsiri k'a don an ka jɛma in kɔnɔ ka se k'a sara a bɛ fisa an ka maradenw ma bawo maire a fɔra yan mɔgɔ ni gɛlɛya bɛ kɛ i b'a sɔrɔ a caman bɛ boli ka sin yɛrɛmarakafo maire de ma k'a fɔ nin bɛ n kan nin bɛ nin kɛ n kan ni nin fɛɛrɛ bolodala ka ban kɔnɔ dɔ wɛrɛ ka donni na donc an k'a lajɛ an k'an cɛsiri a la a bɛ bunadamadenya sabati a bɛ tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo dɛmɛ ɲɔgɔnya a b'o jidi a bɛ yiriwa sabati a bɛ fantanya kɛlɛ a bɛ hinɛ a bɛ kɔkɔrɔma don kosɛbɛ hinɛ an ka laadala an taabolo dɔ de don donc an bɛ se ka hinɛ ɲɔgɔn na walasa an ka se ka lafiya sɔrɔ a sigida la maa si kelen ka sɔrɔ tɛ fɛn ɲɛ ye yɛrɛmarakafo fana kɔnɔ n'a bɛ se ka nin gouvernement faralen ɲɔgɔn kan ni hinɛ se maradenw ma minnu n'a ka kan jɔn ko a la ninnu kɔni fɛlɛ min ni jamana ɲɛmɔgɔw fo a bolodali la sen kan wa ni ala sɔnna ma nin bɛ dɔ fara an ka cɛsiri kan walasa an ka sarata an ka se ka kɛ an ka dɛsɛbaatɔw u ka se ka kɛnɛya u ka furakɛ sɔrɔ ka kɛnɛya an ka se kɔnɔna na jamana ka hali bi an bɛ to Segu projet PIGAD ye kalan karamɔgɔw fara ɲɔgɔn kan walasa ka lamini lakanacogo ɲuman kalan kɛ u kun o kɛra sababu ye ni ka kalan jolen di mɔgɔ caman ma olu fana bɛ se ka taga mɔgɔ wɛrɛw fana kalan a na cogo min na an ka jɛ ka u ka ɲɛmaa dɔ lamɛn ni o tɔgɔ ko Hameyi Keita. Ko PIDAC yɛrɛ ye min ye PIDAC an ko k'o ye projet de ye ni projet dɔ programme quoi programme ye projet kumaba de n'a bɛ jamana 9 kɔnɔ o jamana 9 ye Mali b'o la o jamana 9 an b'a fɔ ko ba joliba bɛ tɛmɛ jamana fɛn fɛn ou bien a nafa bɛ se jamana fɛn fɛn ma farafinna kɔnɔ yan nɔ o jamana 9 in na Mali b'o la donc PIDAC b'o jamana kelen bɛɛ la Mali ta in de baara wusulen don sisan o baara wusu in kɔnɔ an y'a ɲini k'a fɔ ko min ye programme yɛrɛ nakun ye min ye n'o ye k'a fɔ ko ka mɔgɔw la sɔmi ka mɔgɔw la baara ka mɔgɔw la former ka bɛn ni changement climatique ye programme yɛrɛ bɛna kuma o de ka fɔlɔ ka ɲɛfɔli k'o la service technique k'olu former o la pour que vraiment an yɛrɛ ɲɛ b'a la ko changement climatique kuma caman t'a la bilen o ye waati yɛlɛma ye o waati yɛlɛma in pour que mɔgɔw bɛ se ka ladɔnniya cogo min mɔgɔw bɛ se ka jateminɛw kɛ cogo min mɔgɔw bɛ se ka o cogo dɔn cogo min ka kow bɛn o ma n'i y'a lajɛ sisan an bɛ se ka misali 2 ɲɔgɔn di waati yɛlɛma kan n'i y'a lajɛ 2017 yɔrɔ maa si ma ɲinɛ o kɔ 2017 kɛra samiyɛ gɛlɛyama kosɛbɛ a fɔra ko san hakɛ min bɛ na o ma na a kɛra a kɔlɔlɔ nana santi fo 2018 donc o ye waati yɛlɛma taamasiyɛn dɔ ye o kɔfɛ a nana 2023 a y'a ye tile fasɔn min bɔra tile nin nana bɔ an bɛ se k'a fɔ a ɲɔgɔn yɛrɛ ma kɛ donc m'a ye ça c'est climatique en dehors du changement climatique donc o y'a effet dɔ ye an bɔra o sigilen na an nana don samiya kɔnɔ yɔrɔ samiya min kɛra caman yɛrɛ b'a la k'an ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ très bien donc nin bɛɛ de ye changement climatique ye bon nin fɛn ni yɛlɛma minnu filɛ nin ye mɔgɔw delilen tɛ nin na kosɛbɛ yɛlɛma ninnu filɛ o n'a kɔlɔlɔ de don maintenant mɔgɔw bɛ se ka baara kɛ ka bɛn n'o kɔlɔlɔ cogo di an bɛ se k'an ka diɲɛnatigɛ kɛ ka bɛn n'o cogo min na pour que o kɔlɔlɔ ninnu kana juguya ma an ka formation ninnu b'o de kan donc n'i y'a lajɛ a kɔlɔlɔ ninnu caman na i b'a sɔrɔ peut-être an yɛrɛ nɔ b'a dɔw la a fɛn dɔw sababu ya min y'a to ninnu nana ma an nɔ bɛ se ka k'a dɔw la
o ɲɛfɔli an bɛ min dɔw la an bɛ n'o ɲɛfɔli kɛ pour que mɔgɔw bɛ se k'o baara ninnu dɔw dabila cogo min na mɔgɔw bɛ se ka cogoya ɲini ka fura sɔrɔ cogo min na o baara ninnu kɔlɔlɔw la cogo min na formation b'o kan laɲini yɛrɛ y'o de formation yɛrɛ y'o de n'i y'a ye an y'a fɔ formation des formateurs parce que an ye maa minnu wele ka na an b'a dɔn ko kalanden jolenw don denmisɛnninw tɛ a dɔw yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ olu min dɔn a bɛ se ka kɛ u bɛ dɔ ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan an bɛna hakili dafa kɛ an kɔni bɛ min dɔn an b'o ɲɛf'u ye an bɛna hakili falen-falenw kɛ an b'a dɔn k'a fɔ service technique kɔni y'a ye jamana de y'u bila yen u ɲɛmɔgɔw la a dɔnniya dɔ de b'u la donc n bɛna dɔnniyaw de yiriwa ka sɔrɔ ka u bila sira kan u bɛ se ka taa ɲɛfɔli kɛ cogo min na fantɔ an kɔni dan b'o la min dilen don an bɛ min fɔ sisan an bɛna modèle minnu partager n'u ye an bɛna kalansen minnu fɔ vraiment an b'a ɲini u fɛ u ka participer a la kosɛbɛ o kelen filanan kalansen in kɔfɛ vraiment olu fana ka se ka kɛ sababu ye ka yiriwali kɛ ka se ka a ɲɛfɔ maaw ye quoi maa minnu mago b'a la quoi parce que an b'a dɔn waati yɛlɛma a kɔlɔlɔ bɛ se bɛɛ ma bi e mana kɛ maa sufa fɛ a mago fɛla bɛ se kɔlɔlɔ bɛ se bɛɛ ma bi ala ka dan n ye waati fila minnu fɔ sisan 2017 saba minnu fɔ 2017 2023 ani 2024 minnu kɛra kelen kɛra ja ye n'o ye san bɛrɛ mana kelen kɛra tile fariya ye kelen nana kɛ sanji damatɛ kojugu ye n'o ye 2024 bon ninnu bɛɛ faralen ɲɔgɔn nin bɛɛ de ye waati yɛlɛma tamasiyɛn ye quoi a n'a kɔlɔlɔ. O kɔfɛ an ka jɛ ka Kurutum Tarawele lamɛn ni ale ye kalan in sɔrɔbaga dɔ ye. Baara bolodalen diyagoya don an bɛɛ lajɛlen kan. Ala ka kɛw don. A fɔra an ye ko waati bayɛlɛma bɛna kɛ ka ban ti da la f'an b'a ye an ɲɛ la. Donc kalan min bɛna k'an kunna Ala ka lamɛnni ko ɲuman d'an ma. Anw ka kɛ kɔmasegɛlikɛla ɲuman ye ka kɛ bilasiralikɛla ɲuman fana ye pour que Ala y'an garisɛgɛ don ba jeliba la cogoya min na an bɛ se k'a tɔpɔtɔ ka ɲɛ ka se ka a latanga ka se ka fɛn kɛ fɛɛrɛw tigɛ mun na ji in bɛ se ka to an bolo cogoya min na pour que san nataw la an bɛ se k'a tɔnɔ bɔ ka ɲɛ. Ji in tɔpɔtɔliko ɲuman ni anw yɛrɛ ka jɛkulu tɔgɔ mɛn ko usagers et usagères de l'eau kɔrɔ ye k'anw bolo bɛ ji in baara la minnu bɛ baara kɛ ji in yɛrɛ la kosɛbɛ. Donc ladilikan min bɛ yen nɔ ji a tɔpɔtɔliko ɲuman kow bɛ ko la an kana kɛ ba kɔnɔ bɛɛ ye ɲinɛ ji donna mɔgɔ ka so kɔnɔ an taara so de jɔ fleuve li yɛrɛ kɔnɔna la ji t'a tɛmɛ sira bila o donc n'o kɛra ni Ala nana n'a ka na ye parce que an kun ma da ko la an hakili la n ko ji in tɛna caya donc ji nana walankata a ma don mɔgɔ ka so kɔnɔ kelen ye a ma foro tiɲɛ wa a filanan ye jumɛn ye an bɛ ko kuntan minnu kɛ ne yɛrɛ bolola baarakɛla an bɛ gala don an b'a kɛ ba kɔnɔ an bɛ nakɔ sɛnɛ an bɛ fɛnw k'a la poison kɛ ji kɔnɔna la donc an bɛ bagan mara an bɛ bagan au lieu que an ka baganw tɛmɛsiraw n'u ka ji min yɔrɔw k'olu kɛ ko kɛrɛnkɛrɛnnen an ban'o bɛɛ ma donc nin bɛɛ ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ na ni kɔlɔlɔw ye n'i ye mɔgɔ ɲininka u b'a fɔ ko ji in tɛ ban mais don dɔ bɛ se ba in bɛ ja fa bɛ pɛrɛn-pɛrɛn image dɔw b'an bolo n'i y'a ye i yɛrɛ bɛ masaya sigi Ala ma san dɔ la ne taara Niger nin tɔn kelen na n'i y'a ye n'i sera Niger ka ji ye i b'a fɔ café au lait ji ninnu tɔgɔ b'o de la donc a bɛ hakilina dɔ di mɔgɔ ma hali ni mɔgɔ min n'i ma kalan i kan ka dɔn ko ji in kɔni ko b'a kɔfɛ fɔlɔ la a tun bɛ tɔpɔtɔ n'i ko k'i bɛ taa ko dɔ kɛ u b'a fɔ ko nin tɛ k'an ka ba kɔnɔna la parce que bɛnkan tun bɛ yen donc bɛɛ sen kan ka don a la a kɛra ji labaarakɛlaw a kɛra comité de l'eau ye a kɛra service technique ye an bɛɛ nin yɔrɔ de bɛ baara in na pour que ka se ka ba in tɔpɔtɔ ko ɲuman kɛ parce que bɛɛ de mago b'a la n bɛ sɛnɛkɛ o n bɛ bololabaarakɛ o n t'a kɛ o i nafa dɔ b'a la parce que n'a donna foro kɔnɔ balo bɛ nɔgɔya hali ne tɛ sɛnɛ kɛ i b'a sɔrɔ nɔgɔya la n'a dun jara don jɛgɛ tɛ sɔrɔ n'i ko k'i ye bololabaarakɛla fana ye ni e ka baara bɛ kɛ ba kɔnɔ ni ba jara i b'a kɛ min ba in dun mana ja hali a bɛ jouer kɔlɔn kan ne kɔni tɛ technicien ye nka n b'a dɔn jɔyɔrɔba bɛ ba in na an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se k'a tɔpɔtɔ ka ɲɛ. Yelenbɔlan sigili baaraw daminɛna aéroport siraw kan an ka jamana ɲɛmɔgɔw ni Bamako mairie mɔgɔw ka wulikajɔ senfɛ an ka jɛ ka ɲɛmaa dɔw lamɛn. A bɛna farankan min ye aw kan ka min faamu o ye k'a fɔ éclairage public siraba ninnu yelen ko tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ mairie de ka responsabilité la mairie de ka baara don mairie de kan ka kɛ pour que yelen ka kɛ yɔrɔ bɛɛ sanga ni wagati o kɔnɔna la mairie ka fanga dan b'a la an b'o la président y'a yira président transition k'a fɔ a b'an dɛmɛ dɛmɛli ye mun ye siraba fila ka taa an filɛ yɔrɔ min na nin ye monument de la paix ka taa aéroport la ka bɔ yen monument min bɛ martyr la ka taa yen fɛnɛ ka taa bila aéroport la ka yelen k'u la pour que Ala ye don o don
da su mana ko ka ban yelen ka k'a la a b'a dɔn ni dunanw nara an ka jamana kɔnɔ n'i bɔra aéroport la k'i bɛ don dugu kɔnɔ i bɛ fɛn fɔlɔ min o de bɛ to i kɔnɔ n'a fɔra i ka don dugu kɔnɔ dibi la yarɔ o tɛ ko cɛ ɲuman ye yelen ka kɛ bɛɛ ka lafiya o kɔnɔla yɛrɛ la yelen bɛ kɛ sira mun na a bɛ dɔ bɔ tiɲɛli la a bɛ dɔ bɔ bandiw ka ko la bari yelen a nafa ka bon circulation yɛrɛ la minnu bɛ volant na ni yelen bɛ yen a bɛ mobili boli nɔgɔya u bolo o bɛɛ de kama a nafa tɛ se ka fɔ ka ban an bɛ se ka fɛn fɛn fɔ o ye ka barika de da président de transition ye parce que anw fanga dɛsɛra yɔrɔ min ale y'an dɛmɛ an tɛ se ka min kɛ an ka se k'o kɛ o barikada an b'o k'a ye yelen ninnu min b'a la u ka durée de vie yɛrɛ u bɛ mɛn o ye heure 50 000 heures k'a ta 18 heures ka taa bila 6 heures a bɛ mɛn a yɛrɛ ma a bɛ sa a yɛrɛ ma maintenant an y'a yira baarakɛla la min bɛna kɛ k'a fɔ délai min sɛbɛnna contrat la o ka tɔpɔtɔ o kɔrɔ ye mun ye tile 15 kɔnɔ baara in ka ban pewu a y'i kan d'a ma a ye layidu d'a ma k'a fɔ a b'o kɛ n'o kɛra bɛɛ bɛ lafiya n'o kɛra a tɛna dogo aw journaliste yɛrɛ la aw bɛ na aw ɲɛ b'a ye ala sago aw sago ni ne bɛ dansigi an ka dɔgɔkun kibaruyaw laseliw la an b'a ɲini aw fɛ aw kana ɲini ka aw abonné k'an ka video partager ni ka tila ka u like an b'a fɔ ko aw kan bɛn ni wagati wɛrɛ